attention furadma mado sira kamara farati b'a fɔ dɛ a bɛ farati yɛrɛ fɔ farati b'a fɔ muro ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman na y'an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma tɛna kɛ basi ye k'an na bi dɛsɛ kosɛbɛ bi sɔgɔmada in na nɛgɛw karafe a bɛ maa min bolo o ye sira kolen ni sira jɛlen ale don buguni sira min ye k'a dɔn renouveau sira n'o bɔra ye muro Banangabugu ni Sokɔrɔji sira k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati inshallah awa tapili Ture ATT o féminin muro k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati a tɛ saraka musoya yakpantari quoi yakalbas masarba yakalgel yakalbas a ka cɛkɔrɔba ayiwa elebo ay le boti fe mon na ndiga juguma fo mo follu ala ka ngura amin woni Mamadou Touré do fono de le boti fo Bakar Jara awo badda ale be difula jamadu ko kumbo ke fa ka angolo ci kuyate awa keta ka mo bismillah mi madda ndaw ani Mamadou Tamura moro olube famille marketing la Zakaru vraiment nyema keji ka fo marka cendaw imam la mosquée de nous o buma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman Antoine Solange Damele moro ɲɛma k'a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati an tɛna bila da grin na la moro k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ma tɔɔrɔsi tɛ yen an min ka kɛnɛ kɔnɔ tɔɔrɔsi t'u la kana digi ale buyagi la sanfu k'a kamara ma samafu an ka maakɔrɔw ko samafu samafu moro min ye yɛrɛ ka guichet unique wala kelen Fati unique kelen Madame Bamba kelen douanière kelen moro i ka kelen pe kelen pe sanafɔ ka kelen pe o ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin sanga in na ne ko mawuludu la ye mun di Fatika ya ma de sanafɔw bɛ mun di musow ma de bon an kɔni ta ye batokɛ ye mawuludu la an bɛ deli ka min tobi an bɛ dɔɔnin dɔrɔn de fara o kan sabu maa wɛrɛw bɛ se ka na bɔ aw ye ka kuranɛw kalan wala ka alikuranɛ kolojɛw kalan ka duwawu caman kɛ jamana yɛrɛ n'a den bɛɛ lajɛlen ye wa n'a ye an fɛn fɛn ja an maa fila an bɛ si wurudi la fo fajiri cafulu ka an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ Fati bɛ wurudi ne bɛ wurudi Fati bɛ wurudi wurudi du lankolon bɛɛ wa wurudiba bɛ kɛ du min kɔnɔ o lankolon bɛɛ tɛ k'a baba k'a kaya kosɛbɛ moro mantɔrɔsi tɛ yen an bɛ ala tanu haba alhamdulila i yɛrɛ dun mantɔrɔsi ba ni denmisɛnw bɛɛ ka kɛnɛ tabarikala Yusu ye foliw kɛ an bɛ Gi Mɛlɛkɛnin fana n'a ka maaw fo Gi Mɛlɛkɛ ka Boubacar Sakɔ plaisir na plaît a fana n'a ka maaw bɛ fo n'u ye suya kɔlɛtigiw ye k'a sogolo ɲɔgɔn kan o masaw bɛ yen fɛ yen min ye i k'a dɔn Zeburama Kɔnɛ ala ka farigan fiɲɛ bɔ ka jidi kɛ lafiyaw la ale n'a ka jamakulu min ye monteur ye an b'u fana fo yan fɛ yen imprimerie ɲina tɛ k'u kɔ dɛ sabu fasiri sɛbɛn min b'i bolo a sabu ye olu ye Madu Sogoba n'a y'an jɛ an b'a fɔ Sogo avec 3 points de suspension a fana na voilà n'a y'an jɛ an b'a fɔ ten voilà o kuma Yusu kanuba jama ka barikada ni k'u waleɲuman dɔn anw ni olu an bɛ fara Jabaru masa ka so fila masa ko don k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn n'an y'ale tanu kɛnɛ min kan Rasulu bɛ tanu ye nɛɛma ni kisi b'a ma Ala k'o jidi a kan an masaw sara t'an bolo foli ni tanu ni barikada y'an se ye ka laban ka dugawu kɛ ka ɲɛsin u ma hali bi Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ban ka jidi kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ tun min b'u tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye Yusu ko bɛɛ k'i bisimila tuma sera kunnafoni tuma do n'ale bɛ ɲɛsin maaw ma o ye maa kunnasirilenw ko ye k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛn bɛ an bolo an y'o kɔnɔ kumaw sugandi u ka ca nka kelen kelenw taara ni Ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya u ye a lase ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a ma bɛ k'a cari Ala k'o nɔgɔya an ka suya kɔlɛtigiw ni nɛgɛ sujurutigiw fana ye Yusu cɛnin tun t'an bɛ tunga fɛ nka a nana le petit Dak voilà k'a kun t'a mana dɛ nka a nana dɛ maa y'a bila ni duwawu ye n ye duwawu k'a ye dɛ ne ka duwawu tɛ nin bɛ se ka a b'a yɛrɛ bɔ ko la hali bi Ala k'i ka duwawu m'a ye a bɛ mafiya maa ɲɛna a bɛ tila ka taa duwawu ɲini dogo ni dogo la n fɛ fa b'a jɔngiri a b'o kɛ dɛ n'a ye ne yɛrɛ a bi fɛ k'a tɛgɛ fila jɔ ko ne ka duwawu k'a ye o ka fisa a ma duwawu k'a ye o ka fisa a ma mafiya ye a b'a mun a ɲɛ la n'o tɛ ni maa dɔw ko k'u b'anw ka foli k'a ye a b'a ko olu kana anw ka foli fɔ ale ye k'anw ye wagabaw ye
tara de abode fo abin fo an ko ni e vagabond abin di fo an ko e ale re nyibe ko bunye dani wara ko kulo la an huwa anna ya so ita mi ka mene bige ya fama ya mama kana to tsaka yelana ya mama ya ko cho ya mama ko na ko ga to ne chetu attaque man l'autre attaque man nous yuzu okuma beki bismillah kuna foni ambe do akuna wa saha angado basite amine sirani awone bwakari kai ya moria kono ambe do kuna foni kono o kadara kono mi nyenu bele horizon emisinga leta ngoro ninya leta Mahaman Touré alekembe kan kuna foni yambi akoko bingani o taraka ika do angatama o tama de do segere mi nyi ka do kariye o kari mi ni bingani taraka o segere ika do seware ani banyangara o siraka ko anga wolo masiri tabawo yemuna bwana koi ko sabu ye blado akebawla kambogo kono kele dula ningantara ba shori dola yusu ibai ka fogo kari inoye wikado jamata boli fenye ale de tara yelo ka mugu perenta duguleka mini o perenta ni ikado kari nye mata ulu torala alaka ikado hina ula ku dairo nema aiwa minye o kofesa minye ikado fama ula ni mugu ye kata shuru jesim mauka mondoro o sigila ikado mone bora na kwe utako ningere ikado jolikene shuru ye yusu ko do kun laba temene ibaye ka foko kerengene yala ka kere ka do ni boken do kunye anga chamanje marabulu konnala haka ja jabana chamanje yanvafe ibaye ka foko mugu perenta minu bo shori srala maunye ko ka do jatike wala ke batigila ma ulelu dele ko la tuguni uyo mugu do de do tama de do nye munu kumita masiraka no ese ware banyangara ye aywa mugu inde balala ka pere ala musado ikado kalo kleta ane sabata temene ba fulani mugani fulasa inda naganya tani nani watiula yusu omugo tami ni ulu tora amedu ke alaka hinu ula ku dawro nema ma bisaba ani sheki ulu fana banana ikado kari kono maula no passage wi Mahamadou Mahaman Touré ale ya fasiri nouvelle horizon kono bicho mina akoko la selu kera ulu masiri tabao ulu ka nyema ya sofe ni o communiquer ye ulu seli munu ngera ko ukone fe intruda mamununku o de katiba de masinai aiwa munu ni ukembe ku tega di kado ka fo groupe de soutien l'islam et des musulmans jesim ukele ku tega di ulu makojugu ke damanta kama aiwa yusu ibai ka fo ko minye ka do wati dola ku ya anga ulo masiri tabawo ko lu jose umfuna belembele umuntoro konnala kuna dangari ulula aiwa katiba mawmunun fleni nu kele do ku tega di ka do ka fo jugora uma kaje auna ko bona donu bona bujigini ka sein koi bona ni sangala machi o de keru fana ye ka sabu ke anga sana kurunga barai ndesani armée de l'air wallahi eche uka shuru doro ni mamunungo ko pangurumbe ta drebete manyo so abega minya onyambo don abana onna anda do dalaw ka beta do na borata ali ni yejine jigi do tiso ali ni kera meleke do na blaila munde kumbe pangurumba bula antuma be wendrea ka klaga ta bulu no bla ko anti kelegetun ka klaga ta amfere ika do kamsa de mo muso kundi bali de be makaya ay mi zangana o gara kuru kara kule o sol kuru kara wa mingu ka be dege ninge kono ni dege ndebe kono ndise pana dege de bise kono ni se pana o yipangi tura kunga kati ali shina amana biboy anga gringiri bullani di tat wa yi toro de ka kamali ni jatige ka ba wulula ma jatige mi atara ga pinetu ali shini pinembi ka ta ga bla mizila afoko doga pangurunde gringiri bulba alata kunfe yusu fe mi ka ro ka foko ela selu ulu ya jira la bisa mi yikaro ka fa nyama yaso ulu masiri tabaw ga nyama yaso eta major general des armées ala musado kalo kleta ani saba ba fulani mugani fula sayna ko nge nyata ani nani wati ula ibai ka fo ko ni manu no ulilu dele ko jugula haka ja katiba masina amadu kufa aleka maudo ku yikado ka fo ni kari inde belembele ninga ni bara inge kanyeshi o karima anga siraba mimbe no route national 15 se ware banyangara koro o siraba inde kansa ibai ka fo ku ye ni bara inge akera kasuru ya buguda mina o etile tilebe banyangara o marabulu konnafe yusu ibai ka fo kerengena yela la sili ya jira ka fo ko minye ka do kari ni no ebule fenye ka tumi kata ka do korode watara yele mugu perendenga wati de laninga panu mauye ai wado ni tora ina fo anya fo tugo minye black mala matambo nyongo olu ko ni tora ibai o matanu nuna
fɛn min ye musolaka kelen b'a la ani npogotigi ni ncinin o yɛrɛ si bɛ taa san 5 bɔ ɲɔgɔn ko dɔrɔn na ka civil 38 k'o fana bana ni ninnu ye i k'a dɔn cɛkisɛw ye mun b'u ɲɛkin ka kɛ civiliw kan dɛ maramafɛn t'u bolo u tɛ se k'u yɛrɛ lakana u m'a min u m'a bɔ ko olu ye silamɛw ye aw bɛ ka minnu faga olu tɛ dɔ wɛrɛw ye u fana ye silamɛw de ye nin fɛn an k'a da an ɲɛ kɔrɔ ka filɛ Yusufu Fama u ka fɔ la a ko i b'a ye k'a fɔ ko ni maa ninnu k'u ye nin wulikajɔ in kɛ sababu min na a kun ye tiɲɛni dɔrɔn de ye a ka ja ko i k'a dɔn Katiba Masina Amadu Kufa ka maaw ani i k'a dɔn k'a fɔ olu y'u tɛgɛ di Yad Agali ka jɛkulu min ma ko a jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛnikɛlaw ye nka u bɛ se ka jate fugariw fana fɛ ani i k'a dɔn kodɔnbaliw min ye i k'a dɔn fugariya ye jumɛn ye u bɛ kɛlɛcɛw yɔrɔ dɔn u b'olu to yen ka na bi civil gansanw kan u m'a min u m'a bɔ civil minnu tɛ se k'u yɛrɛ lakana ko n'o tɛ i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛcɛw yɔrɔ dɔn u bɛ wolomasiri tabaw yɔrɔ dɔn k'u ka nin baara in ye fugariya baara ye kodɔnbaliya baara don wa u bɛ dibi de la ninnu bɔ ma di dibi la koyi fɛn min ye i k'a dɔn ko u ye wulikajɔ min kɛ nin ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko Fama ko o fana ma to kɔ mɔnɛ min donna na Fama y'a bɔ olu wulila ni pankuru ye i k'a dɔn ka taa ni maa caman tɛgɛ bila su la hakaja min y'u i k'a dɔn k'a fɔ jatigɛwale kulu cɛjugu min bɛ yen ko Fama y'u bɛlɛnbɛlɛ k'u jɔsen jateminɛ an'u dagayɔrɔ jateminɛ Mondoro kɔnɔna la u ye nin kɛ don n'a dugujɛ jumadon Fama kalo tile 14 Fama maaw fana wulila ni ka taa i k'a dɔn k'a fɔ mugu suuruw kan ko u ye mugu minnu ci maaw la u ye mugu minnu ci u folofolotɔ ko civil kelen ni tor'o la k'a sabu kɛ u ka kisɛ folofololen dɔ taara civil dɔ minɛ o bananin da o moto o ma bɔ bananin da in na hakaja Fama olu y'a jira u ka kunnafoni kɔnɔna la ko maa ni ma to an ka wolomasiri tabaw la wa fɛn min i k'a dɔn ni maa minnu n'o ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye ko pankuru wulila ka don kɛlɛ la waati min na o y'u dagayɔrɔ n'u jabala lajɛ ka taa mugu suuruw kan Yusufu ko ka npogo kɔnɔ kelen d'u la ka caman bila su la wa u ye caman bila su la cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa tigilama ninnu k'u folofololen de don sabu jɔsen kelen t'u bolo taayɔrɔ t'u la kungilenna kelen t'u la lafasafa t'u la o kuma i b'a ye o folofolo de sen fɛ u bɛ nin ko masina ninnu kelen kelenw kɛ u taatɔ n'u segintɔ hakaja min ye k'a dɔn k'a fɔ de marisi kalo la k'u ye nin yɔrɔ kelen in bɛlɛnbɛlɛn anw ka wolomasiri tabaw jabala min bɛ yen ka binkani ta k'o sɛgɛrɛ o kɛra walanda ye anw ka i k'a dɔn finitigiw bolo koyi anw ka wolomasiri tabaw y'o walanda min ta o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ k'u la k'an ka hakili lakunun kɛ k'u ye i k'a dɔn an ka kan min n'u ye binkani ta k'o sɛgɛrɛ Mondoro k'a kɛra marisi kalo o tile 4 jumadon dɔ fɛ hakaja Yusufu ko Fama k'a dɔn k'an ka maa caman tora o la ko maa 40 bɔ ɲɔgɔn ko olu de ni tor'o la Ala k'u jigiyɔrɔ bɛ arijinɛ ma Ala ka lahara sɔn suma ye k'u fara seedusiw kan Yusufu Mahamani Ture ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bidon bɔli don Moro an bɛ soir de Bamako ta min ye Maimuna Dumbiya ye Maimuna Dumbiya ale fasirikɛ bɛ yen min ka dɔn an ka maa minnu bɛ yen n'o ye EJ ye EJ awɔ min ye maaw sugandili la min awɔ ka dɔn maaw kɔni awɔ ko Isiyaka Sangare ale a ka sugandili ni ka kɛ maa ɲɛmaa ye k'a kuma kɔni yalen min ye awɔ ka dɔn degré min bɛ yen n'o ye degré 2022 06 09 PTRM min n'o ye octobre tile 12 san 2022 min ye Afrika dɔ fɛn min bɛ tali kɛ ka maa dɔ sugandi ni ka kɛ EJ maa ɲɛmaa ye ni dun ye jateminɛ kɛ EJ la awɔ k'a dɔn min ye jɛkulu ani jamana ɲɛmaa olu kɔni bɛ maa dɔw di o de kɔnɔna na sa min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye awɔ k'a dɔn président de transition ye o kɔni y'a ka danaya ta ka da min ye général Isiyaka Sangare ani maître Mustafa Cissé ani madame Nana Sanu Moro Nana Sanu yi maa kalannen don expérience b'a la ale de kɛra min y'an ka député fɔlɔ ye démocratie san fɔlɔ la an y'an ka danaya ta ka da kan ka kati Nana Sanu n y'a faamu ngana fila min fana fɔra olu fana karamɔgɔ jolenw don dɛ Moro min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye maître Mustafa Cissé ka taa se madame Nana Sanu ani général Isiyaka Sangare Moro i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ
malden jamambe oluko ko awannango malikura ko binye jamana nyema ye akanga maude sugani ikado nyerala nolu awekado damado ko shila ko mingera awekado ko nyenenye udamado fena femmi na makella bandaye ni yuta jatimineke samuga ani duru anga jamana kono ani farafina jamana dola general shaka sangare moro awekado nyerala awaka kalafili do be muro ikado ko kalafili ko ke aw laban ko keni awekado nyeni miye awekado sugandili kele ko shaka sangare awekado ka kumbolu bela jele dala moro de konan nasa miye awekado shaka sangare general moro awekado 2010 la Guinée miye seni o nana kana jira kalafili laban na mingumbe awekado Alpha Kone aleni sedu dalen jalo ni nyanje sale sedu dalen jalo ale benye fe kosebe moro awati minye awakado shaka sangare ale de kalafili jala tika koy minye awakado nana kana bembe siri ni Blaise Compaoré Burkina Faso o jamana nyema koro jamana nyema bolle moro na tambida Alassane ve koro wara shikado aw minye ale wulika joke minye awakado ko beke dibidibi wala sa Alpha Konde ale bse ka temetuko mina minye awakado rawati mami kumbe Abdou Diouf fok ani awakado madobe ne sokuba konate muro awakado ani Bernard Kouchner oye faranzi oko ministre doye ko yerani Alpha Konde re muro kuta ko tere akorobado dani jengo koro baya sera Kouchner gadi kushirege bana comment c'est Kouchner gana kushirege farafina moro mi mana France ministre des affaires étrangères mo awati moro awakado oluko nana ko tibitaba mi awakado ka latme kata Alpha Konde awakanuna moro ko Alpha Konde kaka ko labanna tugori ni jati mineke ibe ka fo Congo Haiti Benin Togo Mauritanie moro awakado minye eshaga ayiko nimbele jeleke moro ngai kado awa minye jatimineke na fara malikura kanta laja anga yelema do ko do lasa kabe sanjoli bo awakado ni ma ko vole akorin be kalafilu nyema kalafili ap maopma moro a chama miye doninga bo chama ani puma chama ani manganjama moro ko be ye akalafilu la miye awakado mamunu be nolu sugandira miye awakado awa galegale general shaka sangare jamana nyema aliyo di Maître Mustafa Cissé miye awakado jamana nyema odi madame Nana Sano jamana nyema odi monsieur Salia Samake moro awakado premier ministre odi ani awa Bourema Fomba ale professeur en droit public le conseil national de transition oyodi mi awakado Kamo Sanu muro ale administrateur civil muro abe conseil national de transition muro awakado ale conseil national de transition odo yodi Suleiman Sina Yogo ale magistrat au conseil de collectivité odi mi Ousmane Traoré mogadama ayi kora Ousmane wa douane yentem douane yentem ani uyati giblala Allah ukana bisi basa kedi ngwa ani conseil économique social et culturel frege nyami ngana yala rozu sonte jena ide ate do dafesi de kabikele ula sobne moro ribe mala drinyi ni minti tie dugo ay wade afole uyedi de abara nyina ngom gadam do no tewa korosmana kumana userati gima aserati gima de moro awakado minye parti politique umudigo moro awakado aramat parti no temana gaboye madame Daw Awakante Alliance Malienne pour le travail Amati ani Saloma Angoiba Alliance pour la promotion du développement du Mali PDM ani Aruna Cissé Front Uni pour la démocratie et le changement moro do temana gaboye mais mi société civile eta Janaba Jakite Forsati Katase Philippe Moussa Kantema Rekotrada ani Segou Koulibaly collectif des régions non opérationnelles moro awakado nié ama bela jeli abana
ala ka nguna ya nota bima ko bla sena sumaya ni bisi basa ni bolo parti politique ma anyana ta ko olu ma bala anyana ta ama be ko la o kera tirage de soirée ka betla ka pmatu akainta ala ka nguna ja kuna maimuna dubia ndi ale ka fasiri ne mai ga sebebla me sebeta mi no arc-en-ciel arc-en-ciel ale kembe kai ka do anga siraba ulu bara sina sumali ko ta ko do bala bi ko do vie be entreprise fefe bulanga siraba uglani ko kama nu ka bara ko fiyo de yelendo ala nu kembe ka bara sina sumaya ka bela jile ka marché be minola akobi dabla gouvernement koti abana merci ado sira ke awo abekete ni bimani sira ko num blasina wallahi bisi mamar keta ale ni foire cancel kono bi ay fasiri almutadi nga fasiri ke akoko alna ya soro na fulo mugu o soro le do ningo dai ka bara bulu da chugo ko bela jile fese ko bla ko entreprise do be no sira ba glancha ke da do yi ko luka bara makeni mis wasa ko ali doni ko shilu yo yira no e isi o ka ko shilu ye ka do gouvernement mi munum bla bara la o kuma fole gouvernement ngani asiri ka fo ko fem be no ka bara mama ni misi wasa beka contrat be bois ou ka be bois ma voilà c'est ça voilà ministre des transports et des infrastructures allez ka do ka fo la selike ministre ko la la Jeremy Mbe no bi ke ko conseil des ministres o keneka aye kuma imbo ka bininga basakili chi uya batiri uni nyonje aya jira ko dogofiya dile do mamunu manno esiraba glani barawi hakaja mi ka do ka foni munu nta ilalagali ninga gla ani munu nta kura glani ani munu nta ka mabe chuko mina maukata ka sigibse ka lafiya kono yusu bai ka fo conseil des ministres sienve octobre ko kleta ani fulatemene ministre mi nyeshino no siraba okonya uma ale ya jira ka fo ko 20 mi ka do siga kembe dola ko bara bulu dara chuko mina utika no sira ye wati ka ke ochugola perene de bale munun tigera ku utika ka do akoke osira fana kono nanna haka jami yi ka do ka fo uye bara do buluda ko ni bara buluda la kabi ba fulani mugani ngelesa ministry sofe abe fo mi mako programme spécial programme krenkrene yusu mimi na anga siraba ulu glanuye ani munu nganga lalaga ni ku labete ulu fana labeni kwe marabulu kunsugandira ka bara bela jile bla senga kai marabulu kulukoro sigasu moti ani bamako faba yere ibai ka fo ko ni bela jile kun kasiraba kanga gla wa minyi ka do ko travaux d'entretien minu kunganga ke abebe ke sa ka do jamana o fana kad na fasoro siraba ulu fana tumbala ni bisika na toko oko bara obulo dara niko obara uta niko di chageda doma muno nya la nyini ke o chageda o ikado uluyo la nyini minge ku ya jira ka foko kuma na ubisega bara uba kurutige yusu ataraka duma fe minye bara irekeli ani kado ka do beno ulu tuye ka bara o ka efo ka seraba ku fie bonya adota ikado jitemesira munu mbesiraba o kerefe ko ulu konobo ai wa fe minye kado ba ani beseya o sabati ikado ka fota ga sigi siraba o ka ko beni ka bara wa beta dirima yusu ko ni ya do ka barata ka laje keme jolena ame agato yini jama fe keme jolena umasika fu ke tambo nyongo ko yedu sukasi ye wa o ikado nimisi wasatola ministre kala ka jira ko menye ka do chagira febe no entreprise uye nu ka bara makeni misi wasa ko ye ka bela jile fesefesara ni ku la ko do ay wa ko do ta ko ntaranye nga chama mbe uluma se ka sira soro conseil des ministres se veno ka jere ay ni kuma boka bi ay wa ko keme jole na muno nye tanke ko to mato bi ko non don wa o kuma na ko menye o chageda uye ku ka jete mine ay wa ka ka do ka foko ka bara make wasa fenye o bara ka bi na bo uluka buluka biro engineer muno ne ikado ulubla la kasugandi luke ko ikado ka fo ani kolosili ni jateminao ko luke traba fona ikado ako ikado jatemina kerengere nenge uluko taboloka haka ja ko lubela jile ya jira ka fo ko traba glanke na ka ko entreprise do ka jamani te bereni shiye wa mamuno mbu bulo ku tsega bara ike ka beni kado wati fole chukoshila otinyo okumana kama moroso ndota kulubla barala kasoro kasabi ko ndira awma ay waku ya jira ka foku desera ulu desera sabu bara diruma umaseka nobo akula wa jamatu bulo mimi seka barake ko ka sabu ke sirabo glani ko e koteli mai chugo mina okumana ya sai ka do taka sigi o matarafa bawo ulu biseka lafia soro siraba ka chugo mina ni jamana deun ministry ya jira ka foku jentikeni niye ninko sena suma masina munu mvleni kanti jeno e ble ka do anga ko tabulo la yenga ni asiri ka fo kene ngai okumana kale ko ni ada sagoma fembe no ni ikado ka fo ulu tse ka bara inge ka kunje
n'a fɔ an y'a laɲini cogo min na ko k'a bɛɛ lajɛlen ka contrat minɛ a la k'u sen bɔ a ko la o kumana min ye k'a dɔn a ka di cakɛdaw ma minnu ni se b'u ye a fanga b'u la a jama b'u bolo a dɔnni karamɔgɔw b'u bolo n'o ye isiw ye olu b'a kɔlɔsi u fɛ ani k'a dɔn baara taabolo entreprise yɛrɛ ka jateminɛ kɛ a ka taabolo bɛɛ lajɛlen kan ka tila k'a dɔn ko fanga min bɛ entreprise la a bɛ se ka baara in kɛ ani jama min b'a bolo u bɛ se k'a kɛ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka sariyaw hokumu kɔnɔna la n'o ye foroba sugu dili ye n'o ye marché public ye o sariyaw dili la o kumana ko u bɛ na i k'a dɔn jateminɛ kɛ o ko la cakɛda minnu bɛ se k'o minɛn fa i k'a dɔn k'a ko bɛ di olu ma maaw b'u bolo a cakɛdaw b'u bolo a fɛɛrɛw n'a dabali b'u kɔnɔ a dɔnni karamɔgɔw b'u bolo wa u bɛ se ka baara in kɛ k'a bɛn ni waati fɔlen ye k'a bɛna di olu de ma u k'an ka sirako ninnu ɲɛnabɔ i n'a fɔ a laɲini na cogo min na Mohamed Keita a ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a bɔ arc-en-ciel ka bidon boli kɔnɔ Yusu Moro an bɛ taa sugu la an ka taa an bɛ tour cɛ groupe commerce la min ye Ablaye Mayiga ka bɔ a fɛ yen kɔni Dankɔrɔba k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a furumuso Mariamu Jalo pharmacie Kura Versi la Moro an ka cɛkɔrɔba Kayi an bɛ taa ka na an bɛ ɲa an ka taa bɔ a fɛ yen k'a ka dugawu k'an ye Ala k'an ta k'o ye amin kunnaja dɔw kɔfɛ kunnagoya fana bɛ yen dɛ wallahi o de man ɲi Ala kana o san ma amin ya rabbi Ala kana o san dɔnbaa ma Ala kana san lema amin ya rabbi i ka dugawu yi tiɲɛ yɛrɛ la dugawu koloma don dɛ n b'a f'i ɲɛna dɔw yɛrɛ bɛ tila k'a san de kunnaja sɔrɔlen k'o bɛ kunnagoya san wallahi u b'a san o maaw bɛ yen Ala kana o san ma Ala k'an kunna jali bi Moro min ye ni ye maa fila ye ɲɔgɔn fɛ ni ye maa naani ye ɲɔgɔn fɛ Moro ka gɛrɛ ɲɔgɔnna a ye san kelen tɛmɛ ka san tan tɛmɛ Moro ka se wagati dɔ la i b'a sɔrɔ olu ye ɲɔgɔn faamu a bɛ ten dɔ ye dɔ bila dɔ ye dɔ ta kosɛbɛ dɔ ye dɔ ta dɔ ye dɔ bila u ko ten ko n'i ye sigi jalen ye dɔnnalo ma a banna n'i ye furu ɲɔgɔnma fila bɛnnen ye dɔnnalo ma kanu ɲɔgɔnma fila mana bɛn dɔnnalo ma baara ɲɔgɔnmaw mana bɛn dɔnnalo ma teriyaw mana bɛn dɔ de bɛ kɛ nalo ma ye wallahi sigi mana ja cogo cogo dɔnnalo ma a banna Ala k'an kunna ja min ye an bɛ indicateur de renouveau an b'ale ta kosɛbɛ congrès min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ médecine militaire n'o ye wolomasiri tabaw olu ka basiliko ye an'u ka furako min ye kana min Moro ka ale ye jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ kan dɛ min ye congrès min bɛ yen n'o ye taki 7 ye n'o bɛ tali kɛ médecine militaire a labɛnna société malienne de médecine militaire et la direction centrale des services de santé des armées Moro a kɛra école de maintien de la paix alu ni bulɔnani bɛ yen Moro nin kunbɛnba a kɛra ye i ye belebele dɔ fana tɔgɔ fɔ Ala de maître min tora diɲɛ janfa ni nanzara ka janfa la Ala wallahi bulɔnɛ bɛ a tora ninnu ye diplomate fiyefiyew de diɲɛ janfa ni nanzara ka janfa wallahi ka cɛ bila kɛlɛba na ka tila k'a ni kɛnɛ karaba o ye nin ɲɔgɔnna de kɛ diɲɛ kɔnɔ kabi Ala y'u da u bɛ nin de la wallahi u bɛ nin damantan de la u y'a fɔlɔ lamɛrikɛn cɛ min na dɔw ka fɔla ko n'o tun bɛ yen ko s'a sɔrɔ diɲɛ tɛ nin cogo la Ala n'a a ye adamaden y'a ta k'a bila fɛn bɛɛ ɲɛ diɲɛ kɔnɔ wa ko farafinna yɛrɛ tun bɛ ka jiri belebele tun bɛ bonya waati nka o y'o fana ni kɛnɛ karaba nin cogo la k'a ci ka taa fa Allahu akbar Ala kana fara diɲɛ ɲɛ suma amina rabi ɲɛ suma diɲɛ fara lahara kan Moro n'o tɛ i ye belebele tɔgɔ fɔ an ka taa alon blanan bɛ Moro awani lɔgɔlisoba in tɔgɔ dalen don ale la min ye a kuma a don sigi kuma tun ye mun ye a n'a welewelemadakan o ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fura dɔw bɛ yen bi aw ka dɔn Moro ni olu ta a bɛ se ka kɛ aw ka dɔn min ye kɔlɔlɔ i ma n'o ye condition taxi kofil la Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ gɛlɛya min lase maa ma maa min bɛ yen n'o tun bɛ aw ka dɔn kana ale maa ɲɛmaa tɔgɔ la min ye aw ka dɔn général Bouakar Dambele o ye docteur Mamadi Jawara ye directeur de l'organisation du contrôle la qualité des soins à la Kanam Moro i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale ye ɲɛfɔli kɛ ani furakura minnu bɛ yen ni aw ka dɔn furakura kabini san 2014 Moro ni sɛgɛsɛgɛliw ani ka dɔn faamuyaliw olu y'a jira assistance maladie obligatoire Moro aw ka dɔn n'o kɛra CESS fɛ Moro kɛra sababu ye caisse nationale d'assurance maladie kana ma ale k'a lajɛ ka min ye kunfilenna dɔ ta ani hakilina dɔ ta walasa an ka furansa minɛnw Moro olu kana gɛlɛya sɔrɔ cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye fura minnu bɛ yen n'olu
olu bɛ awakado pharmacie kɔnɔ moro yɔrɔ abete fura minnu yɛrɛ bɛ pharmacie kɔnɔ ani fura minnu bɛna te fura minnu ye pharmacie kɔnɔ furaw yɛrɛ ani fura bɛ fura be moro awakado fura minnu be no ye min kan ka kɛ pharmacie kɔnɔ moro awakado u y'olu sɛbɛn bɔ k'o be o kunama bɔ k'o be ani fura minnu moro awakado ni olu yɛrɛ bɛ se ka maa furakɛ ka sɔrɔ gɛlɛya min minɛ moro y'o bɛɛ lajɛlen mada o de kɔnɔna na sa min ye awakado DPM ani PPM moro olu ye awakado nin kɛnɛ kan sa olu kun be nino min ye kanam awakado maa min be no ye Mamadi Jawara a ɲɛfɔli kɛ ka walawalali kɛ walawalali awakado min ye maaw nimisi wasara kosɛbɛ ka sababu kɛ faamu caman be min ye awakado y'o sɔrɔ kanamgo la y'o sɔrɔ amoko la ani fura minnu be ni awakado olu kan ka don kanam kɔnɔna na fura minnu be n'olu bɛ maa mago ɲa min ye adamaden farikolo yɛrɛ ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ las'a ma ani awakado pharmacie privée la fura minnu kan ka taa ye moro a y'o bɛɛ lajɛlen mada min ye kanam tɔgɔ la o de kɔnɔna na sa min ye awakado ni lajɛba a kɛra sababu ye min b'a to awakado min a gɛlɛya caman be ani ka dɔ kunnafoni caman be min ma di awakado furako kan ani kanam yɛrɛ ka taabolo kan ni awakado Général Boubacar Dembélé ale ka awakado faamuyali ani a ka awa baara sira ye moro a y'o bɛɛ lajɛlen walawala ko maaw y'u ka tɔmɔta tɔmɔ a la gɛlɛya bɛ fɛn fɛn na a ma faamu de o ala k'an kɔnɔ ja n'a faamuna ka ban dɔrɔn a gɛlɛya bɛ ban indicateur Dorobo ni samara ka bɔ ale kɔnɔ ni y'ale bila dɔrɔn ne bɛ sin k'a ta fari ni ne ye indicateur ta nin ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni dɔ ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko Dɛnkɔrɔ tɔgɔ dɔ ko ale cɔmina Dɛnkɔrɔ ko ŋana dɔ kun don dɛ n ko dɔnnikɛla don u ko ten o bɛ minɛ a na kɛ ten dɛ a bɛ indicateur kɔnɔ yan fɛn t'olu bolo min bɛ se ka ŋwara daminɛ ni ye polosiw fana sigilen tɛ gansan kunna ne m'a f'i ye k'u bɛ ɲɔgɔn saraka polisiw fana bɛ fɛn dɔ u bɛɛ sigilen tɛ gansan kunna o ko tɛ ko bɛrɛ o ko bɛɛ fana lankolon tɛ Yusu indicateur renouveau kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko Dɛnkɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kun da jɔ bɛ maa min na a ka diya Yusu ko a cɔmina Dɛnkɔrɔ a dɔ la ko nin ye maa ye ko Sɔrɔbosonba k'a kun bɛ jate o jamakulu fɛ min ye i k'a dɔn kari tɛmɛnen ye k'u y'a cɔmin dɛ kari don kalo tile 16 o tɛ kunungo ye wa k'a cɔmina i k'a dɔn ntolanci kɛnɛ min n'o ye centre Salifu Keita CSK i k'a dɔn ka ntolanci kɛnɛ masurunya la k'a tun b'a ka dakabana watiri kɔnɔ Toyota V6 a jɛman pali a don bɛ k'i sigi o kɔnɔ ko kalo 3 de ye nin ye ko ninnu bɛ ka Dɛnkɔrɔ jɔjɔlimajɔ n'o ye polosilakaw ye hakaja n delila ka funankɛnin dɔ mankutu k'i ye n ko Ɲambele 16e arrondissement na n ko le jeune Kompol a kana Kompol tɔɔrɔ dɛ sabu jeune fana don dɛ ma ko f'i ye yan ale de tun bɛ nin ko in ɲɛma a bɛ hakili jigin Segu premier arrondissement commissaire principal la Sulemani Touré moro ale fana ale ye commissaire yɛrɛ barika Ala ye maa ɲuman ma ba koyi jango an ka polosilakaw Allahu akbar maa kelen-kelenw de bɛ k'u tɔgɔ tiɲɛ nɔ tɛ wa Yusu b'u se la sanjikɔrɔ wɔsi de tɛ dɔn an bɛ barika da 12e arrondissement Bougassou la a fɔ an ka barika da bɛɛ ye sa an ka barika da bɛɛ awɔ sabu a bɛɛ bɛ k'a jɔyɔrɔ 12e mɔgɔ y'anw lafiya dɛ ayiwa ko Bougassou ni n'o tɛ waatiw kɛra Fɔnbabugu ni Titibugu la a bɛɛ tun bɛ sunɔgɔ NLS de la a banna a ɲɛ kelen tugu ka kelen yɛlɛ yɛrɛ fo ka dugu jɛ a banna an ka de kelen kɛ a banna Ala kira don tɛmɛna ko Yusu i b'a ye k'a fɔ ko Dɛnkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko u y'a bɛlɛnbɛlɛ a bɛ kalo 3 bɔ bi kɔni wolomasiri tabaw kɛɲɛ ko tɛ commissaire principal Yaya Ɲambele ale de i k'a dɔn k'a fɔ kɔnboli funankɛnin ye min tun b'a ka jamakulu ɲɛma nin don a ma to kɔ fiyewu sɔgɔmada joona fɛ o kumana k'u wulila ka i k'a dɔn wulikajɔ k'olu daminɛ a ka ja min ye dakabana Dɛnkɔrɔ ye ka i k'a dɔn a cɔmi u y'a cɔmi cogo di ko min ye i k'a dɔn damakasi de cayara damakasi sɛbɛn de cayara ani damakasi kɛbaa ten dabara la o fana cayara a ka ja Yusu k'a bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka se 16e na ni ka t'i damakasi i k'a dɔn k'a fɔ commissaire
seri ya nyamele la ya nyamele ale yere ko ni matuko sabu katake kana lakala yewa ayi ko taga ko ye are de bike ka do nyemine bere ya awulla ga jamakulu labo ni ga ka do kalo saba jojole ma jote benengo wiye ka do jabi uni ka do tamashe munun soro o kerafe wasale yin ubulo haka ja ka do ya anaka ka do jamakulu uwulile ikoro fe mi ka do kata ku tara dengoro bugu yere la wati dowla mi nyi ka do dengoro bugu ko ye yoro ye ko ni ye dakabana yoro jole dengoro yere fe yiri ma jokulu ni sanve abana o kasi yoro be me yiri ma jokulu ni sanve la ma abana ko kulo silu ani jate minao kulo su ye ninge kulu se koro ani kulu ni yere sanve haka ja akata ga segu aka janga wala kiu ai ka do ka fo aga dunga bo ka be jate mne ga club bara la kasoro ka suli kata ka do gringare ke ni njugo inata abana ka terer di mate to madave kayo ka fo minye terrain sky o masuru ala minye misabugo kono nae ako dengoro ka tumba ka daka bana watri jema kono minye VCC kati ikado ekati wakati sezi ale wa ko ningane VCC yusu kibai ka fo ko dengoro kadi ma dot minyonve otoko dona dibila ko BH ana ale de minana nyonve minye ka do taraja bala ko o dobi aga jammi nyi ka do ka fo dengoro ay wa ko mi ka do wuli ka jowe dengoro bugula ku ya yi ka fo alala ko mi ka do ma ko fole nye ko ale ka bara tunye ka do na folo ba ma yele mali de ka bugu ka chaya ha jable ouais ou dans ce ko de bon ta do numbe wele chugo minde ko multiplicateur de billets do fona butu yira chulu teke ese dans ko buke ay dans ko to madawla de dans ko to ke ne du ken karawaga mo to ke ulu kon be furo bo beta so go fala wali ay wali so mo rebe wari la make nangarabado ay kadi anga karamo la ko de la ko sabu ulu be ala de dele ala ba yele ma ndaro ni afam no de ali itai to burdine mawla ko wari la mala bubu ga awa nga karamo ko ukata baraka aguno bubulo wa do baraka bube munu sorongo ulu fana de nimma do baraka bane do wa mu ne do ay soro mangelen kadi soro mangelen kadi korota ala koro ay wa ubna ni gwajo yo bana bina suma babi bana yusu ba ka vo ko dengoro ko ka do ka vo taraka so ka sura ka bara de ka do wari ko bugu ni ko chaya aka ja binye ka do bangi biede bangi ko dengoro bo bugu ko chaya ay wa ko ka do ko buloso ulu ya mine shinye chama ngui ko dengoro ire tara ku ya ko seme denena tuma do la nga wati na mine na abi fere soro ka ire bo abana dengoro wai amadala ti ko dengoro ko okuna yuzu ka be fere soro ka ere gbo okuna ko dengoro ko seinza anake ka do ka fo nasru anisragati umamine ko ni sira dengoro ere ka yorola dengoro bugula aka ka yorola kana ne dude ko lubaru mamunu glonglo mugu kwale do fogu kotro mabota ko lubaru olu kele lu ka yoro be fa wa garje o babulu marama fe ire de bulu bula fo mi mako fizi a pompe ni war albe war chama yire ke ja réseaux sociaux ga ma bi garde de ga be war bo flengo no ka bo men to de men ma sika wudo nya ka fendo ye beni warbe bolo mari bilji ambargo keranga ma wari juranga ya nganga bangi fade fuy fuy sanu ni be shitane ka bara sanu nganga ta fayo ayde mu sanu kachi manjo ma ya fama dengoro mama tale dengoro fe ko meta wari elema mali bana balido mamindo imada alala no te bara doron be warse mo goma limana balid nun toro ledo abana ali bara yere aka warsi magarsige boloda chugo garje boloda chugo no taw bangena ga do to ala onye min dumbi ulumodu wallahi ala ka kote abana te na furanga nyini cheyala ma be bakile mbo te muga soro wallahi ko exact ga nyini ma be bakile mbo te muga soro yusu abana ukmana minye ka do dengoro bu ku tarai wati mi ya soro lakana ko ni sebe ko sabati le lubaru be o chama garje unuga fizi ya pombo ko tuma be ni polosu de taraku bita dangari dengoro la ulu de ba kuna vone wa singa tunu na fo dibilantigi ma chitai nga seinza anake ya nyamele ika do ka fo shuba obe duguma nyegwa ombe sanfe ya nyamele ale ale jere ya nyamele ale nake ale maye dongoro ka ika do yeta ufese o kuma ko minye ika do aprepre la tige to ye ko dona na tawla ko be na nyefo anye o kuma kiba ika fo ko ka bota ko jugu bamanande ika do ko jugu minye ika do ka fo ko jugu
kelebaw do wa ko jugu kelebaw olu ka nobla sebe do nga afasirla indicateur kono ka bidon bolla yusu dongara bugu est devenu prison bugu de goro ka quand même a été capté anna ba ke prison bugu ye de goro même la bala moro ambe sirenta siren awa alep mana siren de ya sebende nebe ka nyofoli ke adde moro awa kado minye anga karamogo bado be moro ka de awa kado ko kuma bal kuma labado de minye anga karamogo bain bela jele badon minye awa kado Sheriff Usman Madana Aidara ale denge mimbe nuba wole ko Iba Aidara minye Sheriff Usman Madana Aidara ere Conseil économique social et culturel du Mali moro aw dedo de minye aw kado nyere la nimbeto ka kuma vo kuma memno mena ni aw kado mangutu chamanye moro aw kado aw mene chote aw Ibala moro nyere la fa be no betma kungulo fe moro abo bela jele mada abo bela jele fo minye aw kado nyere la ko mali te fe min fe o kuma badenye dande walo kuma la moro ko mandi mali dew nyere moro aw kado nyere la mauludu min ndemena kosaina Iba Aidara aw kado minye siren gafola moro ko ay kuma do fo mammi aw munu ni sabama babe ko kera kuma chamanyi moro aw kado nyere la to do dala de nga kana to do dala de donc le la dungo ya ko ciate kuma mugui ciate kuma mugui de kuma mugu badi te abenente bela ko nugo moro mabi wulit lekele nga kenga na yawa fika labedi ngana bi labeni ngani willa ka karabale bete laba nyumana de o te laba nyumana moro aya fodde nyi ka kana karaba aywa ni kuma mugo ko ni do ma bi terende se na bi terende yoro bela bi wuli ngani terende ne nguna jie dongo do ite wuli de ma ale mai abana kuma baliya fana mai nga famu ko kuma badde abe ma se ko ma de abana mural libe discours la dabara mai ngui hal libe discours la jamana nyema ni discours jiana ka kuma do fa kono abe prokoto dabara abi kolatima dabara e wara de abati gimine abana angata moro minye awe kado go wati dola ko kamale ndo meddo na minye mana do chama moro réseaux sociaux ka ko awa mawyo ke Aidara de Ibaye moro ko tinyera la ko kunte Ibaye de ko ni Iba ko ni kun boleno ko tinyera la ko keleni ere ko ni ikado ko mawyo puma mi vo minye ikado ni ngamale vlao ku taru sigi ka puma ko ni kini kamale ni nye kiba foko Iba ko ko ngote Ibaye to bu ba fo makasu sosi abon ferere de no te karamo re bi doge nga we mauludu ni mauludu di abana wale ko ni bi doge ko islame dongo awale kamale ni nye dominga Iba Aidara kunta nga tinyera ko kele nu ngunta ere fe do be kana dala nga moro miye awakado Iba Aidara moro tinyera la ko bi awakado bele yele nye jombe miye ni ma ko fele nye miye awakado kaye akate meli dokera gabon awakado miye Libreville kaye awakado awati minye ayepma bado foy moro awakado puma mingera dande me wale kaya jira ko awakata arjina moro awakado minye ekado arjina ko ye awakado ibiseka nyuma ya minge amba minye ansardin ka nyeshi oma moro awakado nima kuvale wati mina ayofo ko ye ma chambanga khalifa toro moro no temena kabwe minye awakado nyera la ko dinabe munyini dinabe awakado armadeya de nyini wa dinabe majigin de nyini wa minye dante mawale femfe be ni ba ke dinala moro kwa laba muro awakado ika kalandew yalma ire awakado ife mgo do muro ko ibolu ka kalfa toro abeketi ni Iba mi flane muro awakado nyera la ko niya aka tokoroba no minye Usman Sheriff Madana Aidara ko niya ye asera ni yoro ko volena muro ko akaye majigi minge ani ayikado munyo minge ana sabali minge muro ani ama dante mawale mununge ko de ay ngana ina beni ama wuli klikle ga kaye ayira ka ko be keranya na ay ngana ina beni Allah bena de ko be taraka segere ngate mena be abena la che o yaka chokoro aiwa moro iba so ale komi bide unkunga kene ko jugudi bide undai kungene yadi kungena jme kungena jme ko be kungene moro ko do beneno ela abente o benente bela de
fedo bene do fana o bene te al fana na o bene te e fana awo moro mi avocado nyera la iba avocado abeni puma nunfo abe puma barabado fo puma muno avocado na ba jira ka fo ko president directeur général du paradis kale avocado arjina moro avocado o president directeur général moro avocado minye nyera la abeni mvo abe puma do fo yelma avocado akato ka awapuma do fo ni kira to ka ngabla romi ka be kira to boy ka mado to bla onola ko dande mo wale mi vleni ano wuli ka do mi vleni ko iba ka do ka fo mi nyingana be labe ma ti wuli tlekele nga kengana kwa kata doni muro avocado slama be majiginde fo mi nyere la ne kele nga kele ni te journal kono de ba fo nyamali de nyepuma do mada comme misru gymnastique rodi farjaga boro uma kongo fanyide ayo bafo ado ne gongo asafurla ay majugo bodeda al salle de gym nunu ma obsega seliengwa no ni ta gymnastique ibsika seli charge dimna mais misri keren ndu yorola na ko gymnastique be nyogo soro yoromi ama bo seli yorola ninga ta unyeshi alama aywa ba doga tebe ibaka mu doni go puma de terrasse ama fo sport ke yoro do mu sport ko yoro ko puma de ibni to do mawda fu ma fa ka yira ka ko briga wuli de la iba abe fe ko de fo kuma de ni briga wuli yoro ma afara sport ko fo de ayde o te telier de muranga chere fo no te ibega ko do be ibega tale Brazil atume o telimina sɔgɔmada fɛ ko dumunidilaw ka taa a ka daraka ko ɲɛnabɔ u sɔrɔla ka taa sɔrɔ seli la k'u taara fɔ hôtel ɲɛmaa ye ko i bɛ k'a bɛ yoga la fɔlɔ k'a bɛ ka yoga de kɛ fɔlɔ olu t'a dɔn k'a bɛ yoga la kuma dɔw bɛ yen fɛn dɔ bɛ yen e b'a dɔn n'i bɛ se k'a fɔ a to yen o de ye cɛya ye fɛn min bɛ ala yɛrɛ ko fɔ a n'o ka taabolo a banna farati b'o kuma la est-ce que hali n'i b'a dɔn ni a bɛ kalifa tɔɔrɔ ka dankari diinɛ la wala n'a bɛ dɔw galabu ntanya u fari fa a ko la kan'i bala ma ne ma a fɛn ne ko ne commentaire dɔ kɛ nka Sirel ale de y'a sɛbɛn ne y'a ɲɛfɔ ala k'an kunnaja ala ka sababu ɲuman n'a ma tɛmɛ ni fasiri n bɛ tɛmɛ ni fasiri ye Yusu i k'a dɔn k'a fɔ Bukari Sangare ale kɛlen don ka sɛbɛnni kɛ Bukari Sangare ka tariku kɔnɔna la a ko nin ye denmusomanin ncinin ye e ko nka k'a dabara ka bon ni diɲɛ ye ko denmusomanin ncinin daba Yusu kuma an bɛ don a kɔnɔ petite fille grande gueule ko grande bouche ate ale i k'a dɔn k'a fɔ Kayi o marabolo den ye a nana i k'a dɔn Bamakɔ a funankɛni ncinin ka na hinɛ ɲini o hinɛ ɲini kɔnɔna la ka buruburunin dɔw fara ɲɔgɔn kan o kumana ate i b'a ye k'a fɔ a y'o san caman girinkajɔ ni ŋayaki min kɛ ani maɲumako ni bingawuli ni kini ni wagasili kɛ yaasa ka i ka buruburunin dɔ sɔrɔ ate y'o buruburunin sɔrɔ waati min na a tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye sirariyaw ye a tun bɛ nin bɛɛ kɛ k'a k'a dɔn baaramisɛnnin wɛrɛw kɛ ka fara sirariya kan Yusu kana warimisɛnnin sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se pankuru o biye sɔngɔ ma fari Bamakɔ o kumana min k'a dɔn an tɛ k'a fɔ ko ŋanaya bɛ labɛn de ni m'a ta labɛn ta dɔɔni fo ka pari ta papiye biye sɔrɔ ko pari Bamakɔ a y'o i k'a dɔn o musaka sɔrɔ waati min na a ka ja a wulila o sɛbɛnw ɲinini na ala y'a garisɛgɛ a ye visa sɔrɔ o ma kɛ ni gɛlɛya ye o kumana 2012 san a ye Faransi sira minɛ a tɛ talen Faransi a ye i k'a dɔn wulikajɔ ni ŋayaki min kɛ yan a taara o dakun kelen kɛ tunkarankeya i k'a dɔn i sago t'i ka baara la ate a taara baara ɲini Faransi a ye baara min sɔrɔ ye o ye jardiniya ye i n'a fɔ nakɔforo baara bɛ cogo min na o jardiniya olu ta caman bɛ kɛ u k'a dɔn fleurs ni gazons de la o kumana jardiniya k'a y'o baara sɔrɔ Paris ala ye i k'a dɔn k'a fɔ ani maa min kan bɛ o fana kɛra laadiri ye a k'i k'a dɔn k'a ye sɔrɔ kɛ o fana na Yusu a ye buruburu sɔrɔ san kelen o n'a kunkanfɛn o kumana ko ate i k'a dɔn k'a fɔ a ye dɔɔnin sɔrɔ a ko k'a bɛna bɔ faso la sa sabu i k'a dɔn
an fɛ yan ni balikura k'i sura sugura ni kɔni ye dɔɔni sɔrɔ fɛn min bɛ f'i ye o ye muso furuko ye a banna mariage ate a nana bɔ faso la o kumana ka i k'a dɔn k'a fɔ kalo 3 bɔ ɲɔgɔnko kɛ a ye i k'a dɔn muso dɔ ma minɛ ni k'o furu u ye kɔɲɔsow don ni ka bɔ ate i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni y'a ka siraw a y'a ka minɛnw cɛ tuguni k'a ka farajɛla taa sira sɛgɛrɛ n'o ye Faransi ye a ye i k'a dɔn madamu to a kɔ yan madamu i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn kɔɲɔso i yɛrɛ y'a fɔ cogo min a b'o b'o la tuma min i k'a dɔn na dɔw suma man d'a ye a ti parfait fɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ nɔ ɲɛnaminimmisɛnninw b'a la ɲɛnaminimw b'a la u sigiyɔrɔ bɛnnen don quartier Mali elle est enceinte Manda way ko bonjour Manda ale de lagare ko ina sa Manda ke ale ta nga bangi ko la lagare ya ngare bo mo bi de wolo ko amagla de ala bi ala ga cha Manda ne ala o de do ba cha ka ban jogo de do ala ka do fara ga ay fana do fara doga fana ko ba mu gudi c'était do la ko de den soro ba barka ni fe du go soro fanda mu senda law oh no ma glove ngula fu ala ko wa ibi wasa do la de ay kamera akara da blab abara ko yusu minye ka do ku daga ro beneno quartier Malima minye ko yamuso ye ale jora konona akaja minye janvier bafla ni tani nani sa fe minye amarute ale koni asiga do asigena kana fasola wa fe minye ka do ka foko atuye ayana kana ayi ka do wasado afurumuso ana konona abi warumse onchia ma be fenda ma kuma tumani ma mago jorala amarute abo baraw nyana bo septembre kalo clip muga ani duru temene amarute ka do ka fo ay doni faranyonga tuku ka na boso anana wati mina eko ya soro muso jigina kabi ba fulani tani fula sana le tara ale mana ba fo ba fulani tani nani sana o kuma na amarute avo amana o fana na sake fo janvier kalo ayi ka do wuli ka jo uluke ola haka ja ni kalo nyere efo kalo temene mi no septembre kalo temene ye o klem gani duru kami sara mala asna kana chumbo makoti awo wasoro demusoni de muso ikono edem bage o demusoni ye demusoni yere utora ka family do soro o te samfla ni damaro bosawa yusu kibaye ka fo ko amarute wati mina anana chumbo mako amisara mala ngenye mugan wati no inventary ayi kunda ka soka atara ka so akorotole ka demusoni ye sabu ka ba bange na ma ya nyela amadu ne de nyonye abitoka bagaba abitoka kulongenu mlala aba amafia abavuko itafone mapapawa afo ma papa demba voko ay nete dongwe pa fo ma papa ay konta fi ma papa fiu ko ba vojo akoko ne papa yere nana ba fo ay folo konta ka papa ya lambe etadila den fota kabakari yoro kuma jugu de ay baturu ulu fa yoro kuma jugu ay baturu Allah ko ay tantru akonta fi ma papa de ko nim papa yere nana ko ba fo ay konta ka papa ya la be etadila foka jago do alake obuna bomoni de ba ni nyari obuna chocolate de aywa konta ani misigiri ko ba nyina ba fo ay ka mbaraka papa atenga papa yetu ede nga papa ye ko sabu enana ne sama fencha mana venja madnema ebe kene ka papa iba to nga papa kana nga 5 lo Allah ti do dakadi koy o ko odi dinga ndani dabara baya ngodi nyebla sebe nyebla kuma o kuma yusu ko tiere la ko franceman ka haklis na ka so fe do lati ko do franceman ye muso wele ako karsa naya o kuma nawo tiere tumi naya wa ako ko aide ko de mona chewo che ka ba fo be mako papa ala ni fa ko kumpani fa ko ndanya bala ako ngo chela ka be mako papa ko de yake kui ko bi ado ko bandanya kembe ka kuma yelema na imaoma ya bafu mako ya papa ye o kuma na achego ko kuma na ko anga afamu nasiza ngauna tabe hakli be washi la o kuma na fon ngenye mugani sababu wati ja muso masega ikado papa do imna so mi kavugo papa yere nana o ngenye mugani sababu wati migado kavo papa mimi deleka na muso fe o de nana kana damu ndani ngongo ako sheri papa piratia abo anako ide ako sheri ko medala ya koko sheri nebia ko de demo wuliga boligo me papa ai koko sheri nebia mi ye ka do amaruti ale re ulaka daile
a ye da yɛlɛ cɛ m'a ɲini k'a faamu ko ye sabu laada kɔrɔ don a tɛna k'i suru Amadu yɛrɛ ka te siri cɛw an ka dugu a bɛ Amadu mɔgɔ ka taa sanfɛ ka na se dugu ma a y'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ siri ye ko nin ye baliku ye sentiri b'a cɛ la a y'a ye Amadu ye baliku ye waati min na purut papa adoptive papa adoptable papa adoptable Usain Bolt ladege sentigɛ ni ko laban k'a fisaya taama ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min y'o ko ye sa hakaja a yɛrɛ sɔmina ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ cɛ wɛrɛ de bɛ yan nɔ nin tɛ i k'a dɔn ne ka seri ye k'a y'i boloji ko jakuma ka kɛnɛ minɛ a ye kɛnɛ minɛ min ye du kogo ye wa a y'o kɛ tako kelen ye k'i b'a fɔ sowa hôtel-kɛla minnu bɛ juru pan dɛ k'a y'o kɛ kogo kɛ tako kelen ye k'a fisaya taama ye o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ cɛ ye a tɛna k'i sigi ten buru bɛrɛ a y'a dɔn ko muso ko kumana ko a tun b'ale janfa k'ale ka waati min kɛra muso tun b'ale janfa o kumana cɛ ye wulikajɔw kɛ fɛn min ye sigiɲɔgɔnw ye ani balimaw ni sinjiw muso yɛrɛ somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ ko i k'a dɔn u bɛ nin ko naamu k'a datugu cɛ ko n y'a faamu nka ne ye furusa ko ne y'o baaraw daminɛ ka ban o kumana ni furusa sɛbɛn sɔrɔla min n'o d'a ma an ka ko in to nin cogo in na ko den da ni dabaraba a y'a ba se ko ma min ye npogotiginin ye i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni y'a jira k'a fɔ ko hali bi den in de bɛ ka papa min bolila dɛ den de bɛ k'o ɲini hali bi k'o de y'ale papa ye ko fo ka na ko kɔni bɛ nin yɔrɔ de la Boubacar Sangare nin y'a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ 26 hali ka assise k'a ko la ka réconciliation kɛ k'a parafé ka tila ka wuli k'o ko kan Yusu ni bɛ dan sigi bi la